Malikono maliko ka mamunu sagolendo malatika bololo sanfela la anga folibe aw bela jele kabini aw sigorola bi jeu kalo kleta an shegiye ni yaye anga don kibaru keneka bi kibara munu bambulo ka dokulo ka do ode ga fo lafia bugu ay dala ga fo ko e butukiti do koni be no ko o zon tara e ka la jakube bingan woldo takanya fi alema ko o sababu ya la makelen koni be no o kono minela aywa kibara munu sira mo konya la wula ya naga fo ko mi e juma temene ko lafia bugu kabru don fanfe ko butukiti do be ni ale ya to ko Maman Touré ko ale ka butiki kono la ko ni e zone sabai ulu kon tara ko ubita bingan wale do takanya fi eni mako folema aywa ko eni wale anu ya kon masro do warela o de ga fo ko ni e kameleni sabai ulu kon kumbe moto la ko ulu tara eni bitigitigi nga bitigla kata ku magobe e cigarette la aywa ku magobe cigarette mina uyo nyingal ke bitigi ya ila la ka fuye ko eni cigarette tuya ta ale feno o de kumna ko kelembe no o yikanto ka marfala boko bitigi ga bitigi kono war bela kon di uluma aywa o sen fe bitigi kon ye yoro do yirula ka foko ale ka warbe yeno ko o wari be sagi de kono aywa u ko kubeta o wari de ta bitigi kon i bon o kelenga kelena marfa ko min bolo kai ayi bon o de kan aywa o kele marfa kon bina aywa ni ma ko fele nun kon ala je ku boli ka bo u boto moto kon mase u sawa goro ka sababu ke u kum preselendo o utaraka moto farato utaraka marfa fanato aywa chi kon blara mi e 14e arrondissement mauma ulu sen fa kere ka se ni yoro ko fele na tumamna ulu kon sira ni yoro la ulu seka luke seka lu ya ida ka fo ko bitigitigi ale kon ma jogin ko sobre ko jogoni fitini na soro wa ni ma ko fele nun kon tara ku gamina muto ina fo marfa ale ni saki ani telefoni fla ani moto ulu kon ni minera e finitugu fe aywa utara ga telefoni mu konto ole sababu ya la ko bolo sira ka da e makelen konika e zone nun konina aywa ayda ga fo fana ko utara ga marfa mi fana to ko o bolendo e finitigi do ha e marfa konife aywa ami wakati mina ko bi seka lu koni be ka ke wala sa bolo be seka da e ma to fla nun kan togumia aywa o temene ga be kibara wala mambulo ka dokulo ka o de ga fo maison de la presse ale kon nyamo bora ka e seben do bo seben kono la aye kangarmada mado kon yi aywa kibara munu sera mo konya la ula ira naga fo ko dogo kun kono la mi e maison de la presse koni e president ni ale togo e banjugu dante ko ale koni e seben bo aywa ga seben koni kono la aya ira ka fo ko abe kangarmada mado ye kerengere na kuna fundilaw ani mamunu be bololo sanfela la nu ubu yere ke kuna fundilay o namba fo ulma ko video manu ko ale ni mamunu fana be no nu buga message jugu ke ko ka sababu ke ivade on ka finitigi binan ni kono tomu minene ba anfe ko ka sababu ko o wale ko ni ko abe kangarmada ye ko bela jele ka asabari ko sabla ni tumadola ni ko ibe kuna fundi ni madi aditugula ibe na koni balawu kon nawri ore koni okum kono la ale ka joro ko o ba ale koni wele aka kangarmada eni makofole nuni ko miye mawe inafo journalisti inafo video mani ani mama be no ni ebe boka kuma bololo sanfe ni idabe eni kuma ina kika se eka kuma koni fotokola ikana na balawu kon na wuli aywa o temene ga be kibara wala mambulo ga dokulo kan o de ga fo albi lagana balya koni ogun kon na la ay dala ka fo ku quartier do koni be Bamako ko nale to ko sira ko muso do koni be no ko o shuyera yeno aywa kibara munu sira ma o konyala o de ay dala ka fo ko sira ko negatala ale quartier ko ale dono do kosobere Bamako ka sabu ke lagana balya yi aywa o de sen fe ko ay dala ka fo kunu mi jouer kalo kletan ani wolon play ko muso do koni be no ko ashuyera afeno aywa ay dala ka fo ko eni Bamako to yele ko ale be bo dumi kono ko de ka fo soma yafu no uluye taji frilawe nuluba anfeno ko be bo uluga dude kono aywa ay dala ka fo fana ko mi moto taxi tigiye ko o dore ko sembe eni balmam fe ko ni ga asaya ko ni na nga ambe wakati mina ko bi seka lu ko ni be sina ni mi bora la anu daw kuluka duna nata akilna jigina amba ida laga fo sira ko ale ko ni lagana balya ko ni nyon jalen do ko sobere sabla kamni wakati ja ye mogo ko ni bora ka ida ka fo ko ulu ko ni dusu ka silendo ka sabuke lagana balya wakati do were la muso were ko ni bora ka ko ni songo ya ida ka ida ka fo ko ali uluti na sikata esugula ko ka sabuke lagana balya ko sabla ali ni bora klika fe ko zondo be marfa fendo ta ka nyasima wala saki bulu fem nela aywa ole kum kono la mi yere bi bololo sanfela la bela jele ko ni dusu ka silendo wa bebe ka wole bla anga chamache fanga tigla mogoma kerengena na finitugu ku ka fedeke wala sallaka na biseka segeni yoro ko fole ina tugumna sabla niye adogo kun flare ko ni bonyongo ko ina fo ma flare ko ni bonyongo fana sara ni yoro ko fole ina ko mi e selinya ko la ina fo jouer kalo clé segin kono la ko kamelendo fana sara ni yoro ko fole ina ku ka
sababu kɛ banbagatu ye wa ko o fana kameleni ko ale yɛrɛ si bɛ taa san 21 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na. Ayiwa kibara kuncɛla kibara wɛrɛ m'an bolo ka dɔ kulo kan o de ka fɔ Gabriel Touré la yirala ka fɔ ko muso dɔ kɔni bɛ yen nɔ ale kɔni jiginna durunun kɔni na an ka jamana kɔnɔ. Ayiwa kibara minnu sera ma koɲɛ la ula yɛrɛ la ka fɔ min ye juillet kalo tile 17 kɔnɔna ye ko Gabriel Touré la ko muso dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko ale kɔni jiginna durunun na. Ayiwa yirala ka fɔ o durunun na ko 4 kɔni bɛ yen k'olu bɛɛ lajɛlen ye cɛ ye ko kelen bɛ yen nɔ ale de kɔni ye muso ye. Ayiwa o hukumu kɔnɔna la min ye an balimamuso ye ko a ka kɔnɔmaya kɔni daminɛ na fo ka taa se jiginni ma jamana ka dɛmɛso min bɛ an ka kɛnɛyaso la ni an b'a fɔ ma kanɛmu n'o bɛ maaw dɛmɛ furakɛli la ko olu le kɔni jɔra ni balimamuso in ka kɔnɔmaya kɔni furaw ye. Ayiwa o de hukumu na ko nin kɛnɛ in kan an ka minisiri 2 bɛɛ kɔni tun bɛ yen nɔ minisiri min sigilen bɛ kɛnɛya kunna ani min sigilen bɛ denbaya ale ni denw kɔni kunna ko olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ in kɔni kan. Ayiwa an bɛ dugawu de kɛ ala ka nin den ninnu kɔni balo ka si ani kɛnɛya d'u ma. Ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bidon kibaru ye ka dɔ kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn